Dakar ɲɔgɔnye baloko kan siɲɛ filanan n'u b'a wele Dakar 2, mɔgɔ kɛmɛw de bɔra diɲɛ jamana caman na ka na CICAD la, Centre international de conférence Abdou Diouf, Diamniadio dugu la, ani Dakar cɛ kilomɛtiri 30 ni kɔ dɔn. Jamana kuntigi 16 n'u ka marajɛkuluw bɛɛ kɛnɛ kan. Nin ɲɔgɔnye in masala in n'a bɛ tali kɛ farafinna yɛrɛmahɔrɔnya ka dumuniko la, kumaw dira minnu bɛ sɛnɛ ɲɛdɔn ani lamini dɔnbagaw de ma. Modou Mari Diagne ye sɛnɛ dɔnbaga dɔ ye Senegali. C'est très possible vu le potentiel. A bɛ se ka kɛ kosɛbɛ, bari n'an y'a jateminɛ, fɛn nafalamaw b'an fɛ bi farafinna kɔnɔ. Dugukolo nafama b'an bolo, dɔnniya feerew b'an bolo sɛnɛko kan, sabula bi BAD wari mara yɔrɔ sababu fɛ, dumuniko baara yɔrɔw dɔ bilala sen kan n'a nafolo hakɛ ye dolari wari miliyari 1 ni miliyɔn 600 ye, walasa ka jamana 30 dɛmɛ sɛnɛko la farafinna. Wala ne fɛ, se min bɛ farafinna ye bi, a bɛ se ka nin ɲɔgɔnye in, n'o ye Dakar 2 ye, a masala in waleya n'a bɛ tali kɛ farafinna ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli la dumuniko la. Pour l'Afrique et la résilience. Mamadu Mane fana ko farafinna bɛ se ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ dumuniko la ni sɛnɛkɛ fɛɛrɛw sigira sen kan ani ka di minnu b'a ɲɛdɔn. Si jamais que les États définissent un programme, Ni jamanaw ye fɛɛrɛw dɔ bila sen kan, i n'a fɔ sɛnɛko politiki bɛ bɛn cogo min na, ka di mɔgɔw ma minnu b'a ɲɛdɔn, k'u janto minnu bɛ sɛnɛ kɛ togodaw la, n'o kɛra, a bɛ se ka kɛ laɲini in bɛ sabati. Il est possible quand même de réussir à ce pari. Dakar ka nin ɲɔgɔnye in farafinna yɛrɛmahɔrɔnya ka dumuniko la, laɲiniw ye de n'a bɛ se ka sɔrɔ yanni san 2030 la. Adama Sanbu Sisɔgɔ, Mali jamanaden don, a tɛ kɛnɛ in kan, nka a ko o tɛ se ka kɛ n'u ma mɔgɔkɔrɔbaw sen don a la, lamini dɔnbaga dɔ. Yanni 2030 cɛ, yaasa an ka se ka balo ko, an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ, an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka segin so, an ka taa an ka makɔrɔbaw ɲininka, maa minnu bɛ yen k'a dɔn n'u ye sɛnɛ kalan k'a dɔn, n'o bi an ka togodaw la, an ka t'u ɲininka fɛɛrɛ min bɛ sɛnɛ la bi bi in na, sabula waati yɛlɛmɛ bɛ yen, n'o ye changement climatique ye. Ɔ n'an ye olu ka taabolo, an ka lakɔlisow jɔ, lakɔliso minnu kalan wɛrɛ ti k'a kɔnɔ, i k'a dɔn ni sɛnɛ yɛrɛma hɔrɔnya tɛ, n'a bɛ f'o ma ko agroécologie. Ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan, BAD wari mara yɔrɔ ɲɛma Akinwumi Adesina k'u bɛ dolari wari miliyari 10 di farafinna ma, walasa sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na, n'a bɛ kɛ sababu ye farafinna b'a yɛrɛ ta dumuniko la. Nama Jara, Diamniadio, VOA Bambara.